Ma obisina imali kuna funi jabarani ka bi amanga tolo kenere ka awilla ka se anga invité belebele ba dorima e ne da kon sirale no folo do kana na bulgata ka nyito o ko fe amina kuma duma o ko présenter jamana madame ne droiti fe folo ne fa to ko man jam duma ko me dan o metigle e daga verin folo verin to ko folo didi visual lointain de wa près do boyan nga kuma nga vergam to ko man jam duma ne to Mamadou Dabo Mamadou Dabo i jo folo tantore est-ce que chole no folo ko sebe ha ne se ga donner ni chole no ere on shote na shura ga tamen ameta suma bo ibe ko kono ko sebe don OK bi bolo bon ne to Mamadou Dabo ou ben wole ko Dogo Petit Marou Dogo Kaizen parce que na page ga Kaizen officiel levé mais à travers ni do baraga ñon fait il faut Kelly ale ga film do la nek mega wole go Petit Marou donc o basique do mo ngi na Kaizen ko na ga Petit Marou donc mais c'est toujours avec quelqu'un quoi ya Petit Marou donc kay mbora kay o jala ya ko sebe madu amina kuma di ngo chefe mbal make wa mbal mamsu tagat ma jam duma jene to nga chane ma mana ke choko choko kon bisiga fo bien ne to shek na magasa ni sola fo tulu we zame we pate mo ta we binananta na ja fo wo fronto ma we ke tokuma ngani numéro matricule 00223 72 ans de formation na wara VIP fiento ko to bobo na figi atofa na wara ni pana ni fiento ga mso bobo ga jole na ko bo fo na chugudi jina bajalan nga pa jalan sira maro jalan nga da jalan na ko kuma tiga vraiment très ito ko ka digo ju yo gibe ni sebe karante ga fani aga livre ere daga examen papier kan folo ko be songa ke baraye nore no atige barare to ko ya pade atike ya pade école solasio mi clef la de duma wi to ko 7 quoi abana o jala ya ko sebe donc si sano yano chere yana ngado ko yere kono nana komi eko madu petit madu ki shole no be ko kono fika ko fitin dore ke kayira ni nga public la sa no bon yoro ne fleni nyoro fiena do wole Kaizen do wole Petit Marou do yara fo comédien me jina wala ele do wolo fana donc i de la ka jina wala ele quoi parce que yoro ne va ardam ne nye gelaw soro ko donc ne era nana si sono don la ka ala deli ko nya fo ala ina ngo ala ne bina na folo fen soro nga jena tike kono nga jena tike re kono fuka ta fon saya alla jay go clanché dinama al ni ba judona mena essayer ga projet do monter comme ça nga projet avancera mi ga juru sara don ne klala nga la batola nga selu ko en klalen ko fe wori nga soro selben dugumare me ba do ga fo ko ne selben korata rom ne na soro kemenande bi mo shima fo blind no mo shima fo blind et puis ne gongo okuma ala ne kumuna kemesegi ne soronga jina tige bekona donc ne klele kuma sokono mi se ka foni ala drone be mais kadam ne odona fo bi asani tara sokono ne be yele kan ne nga sokono voilà donc on ne rende la ke la fola voilà donc ne woni age jinawri ne akolide mo abise ga ko klo fona mais quand même yele gan gon bal shi ne tara o to ga yele don action ina ko ame se gi bla mission $15 ni etala tanto ni se ga action ere ame fe ko o video ni don glan quoi kan o ira na mo la ke pour que on abon tout la don bon ni ere na karabi la ga video la ne ba ke problem so tala ne ere be se ga yenya ere ba fe ga video yenya ne be fe ere de kataka ka yenya na ka yenya bon ne be se ga finyana fe mun kan ga fo lulu ke sinon ni tarane no fe ni fando e akana na ijatika quoi parce que ni ijatika ron amai ma quoi ya donc ga kene nyona de jina mana na woklo mana na jatika te donc on mi se ga finyana ni tara ni ala wele choko mi se ga wele tin absiga kila ya mana wele no fle kan e ala wele no mana wele ya
ani ne bɛ misali ci ne b'a bila mana bele la ka fili sanfɛ a bɛ taa ala fɛ quoi wala ne bɛ misali ci sanfɛ ten nɔ quoi ayi n tɛ sin ka dɛ cɛ a bɛ n'a fɔ e ma histoire e ma bamananw ka histoire mɛn a cɛ ni muso tɛ ninnu don kan na ni ye cɛw ka masiriw ye quoi chèque ninnu ye fɛn de tulutalaw de ye quoi ni n bɛ tulu ta don min n b'a wele quoi donc an bɛ taa tulu ta yɔrɔ la donc an bɛna ɲininkali damadɔni kɛ wala an bɛna ɲininkali yɛrɛ fɔlɔ ni ye an bɛna daminɛ e la fɔlɔ chèque mais e yɛrɛ fari fagalen don i kan dɛ ni min wala da tulu de bɛ motiver quoi i to an bɛn'o bila ka taa tulu ka na sisan nɔ ayi o tɛ problème ba ye o a bɛ sɔrɔ n ka bɛ Bamakɔ kura de ko ten tɔ chèque an y'o mɛn donc Petit Madou donc e yɛrɛ bolo sisan nɔ comédien kan ka kɛ mɔgɔ suguya jumɛn de kan ka kɛ comédien d'abord comédien yɛrɛ d'abord yanni ka comédie yɛrɛ daminɛ il faut que i ka baara o baara n'i b'a kɛ diɲɛ kɔnɔ il faut que i ka a ɲɛɲini k'a dɔn fɔlɔ quoi i ka formation kɛ minnu y'a kɛ ka kɔrɔ i ka gɛrɛ olu la i ka caman ta quoi i n'a fɔ kɔrɔbalenw quoi n b'a fɛ k'olu de fɔ i ka gɛrɛ olu la u b'a avantage minnu b'a la u b'olu f'i ɲɛna ani c'est-à-dire u bɛ fɛn caman f'i ɲɛna quoi donc ni ko ne ka kuma comédien kan kɔrɔbalen mun f'an ɲɛna an tɛ se ka tɛmɛ olu kan quoi comédien ye messager de ale de bɛ message lase n'a fɔ message dɔw bɛ yen sisan e bɛ se k'i sigi plateau la message dɔw bɛ yen e tɛ se k'a fɔ mais comédien bɛ se k'a ta k'a bila a ka comédie kɔnɔ ka a message passer jamana kɔnɔ ka sɔrɔ a ma kɛ ni dɔgɔyama ye ka sɔrɔ a ma kɛ ni ko wɛrɛ ye quoi e yɛrɛ dalen n'o la bon danaya tɛ o n'i yɛrɛ y'a ta k'a lajɛ dɔrɔn o dɔrɔn de don quoi n ye misali surumani dɔrɔn de d'i ma ya mais e yɛrɛ bolo est-ce que bɛɛ bɛ se ka kɛ comédien ya bɛɛ bɛ se ka kɛ supposons que n bɛna exemple ta e yɛrɛ fɔlɔ la e donna la ten tɔ de ya bon ne yɛrɛ min filɛ nin ye ne lamɔra mɔgɔ minnu bolo n'i taara ne n'olu sigilen sɔrɔ i n'a fɔ n parents quoi i b'a fɔ ko mamuso ni mɔkɛ quoi kulonkɛ ni yɛlɛ dɔrɔn de bɛ famille la depuis an ka dɔgɔ donc e y'a ta famille yɛrɛ de ne y'a ta famille yɛrɛ la c'est à dire kulonkɛ ni yɛlɛ dɔrɔn quoi donc ne ye n ta in ta yɔrɔ la mais ne tilara ka gɛrɛ ka formation kɛ en même temps ka gɛrɛ mɔgɔkɔrɔbaw la yaasa n bɛ se ka caman dɔn a la halisa hali n'a sɔrɔ dɔn min don o y'a sɔrɔ famille la mais i kan ka ɲɛɲini halisa ka dɔ fara i ka dɔnniya kan quoi d'accord o diyara n ye kosɛbɛ chèque tulu voilà tulu ne bɛ fɛ de sisan nɔ i ka yɛlɛkɔni dɔ lamaga san nɔ kɛnɛ kan an mago bɛ yɛlɛ de la dɛ parce que bi kɔni ne yɛrɛ y'a décider de n ko fɔ ne ka mɔgɔ ɲi tɔmɔ n ka plateau sanfɛ yan nɔ donc n bɛ fɛ i ka yɛlɛko de lamaga ka mɔgɔ ɲi tɔmɔ cogo di e ka kumaba in an saba de bɛ yan nɔ donc diɲɛ ɲi bɛ tɔmɔ san fɔ dɔ de kɔni ɲi ka Petit Madou de ɲi bɛ tɔmɔ awɔ jumɛn ne bɛ dɔ de ɲi tɔmɔ yan nɔ bi ne ɲi wa ne ɲi ye nɛgɛ de o bɔntɔ la yan nɔ o tɛ nɔgɔya dɛ n ko o fɛn soudelier machine fɛnɛ bɛ yen nɔ o kama koyi tulu an layɛlɛ dɔɔni sa a layɛlɛ bon ne kɔrɔmuso dɔ de tun bɛ yen tiɲɛ yɛrɛ don dɛ a furula cɛ dɔ de ma quoi i ma cɛ ka jan toro wala sɛbɛnni yɔrɔ bɛɛ b'a fɔ sɛbɛnni yɔrɔ cɛ jan t'o dɔn e tɛ sɛbɛnni yɔrɔ cɛ jan dɔn fana sɔrɔ ni Madu b'a dɔn dɛ Madu e b'a dɔn wa ne b'a dɔn i bɛ tasi fɛn fɛn ye sɛbɛnni kɔrɔ tasi jan ninnu ale de y'a jɔ quoi bon tellement que cɛ ka jan a muso ne kɔrɔmuso de filɛ ka kɔnɔ ta quoi i ma bon den de bolo janyana tellement que den bolo ka jan wagati du den kun b'a bolo de bɔ ka ji mugan ka taa san sɛbɛnni kɔrɔ poste la den kun bɛ to min fɔlɔ ka a bolo bɔ ka ji san o y'a sɔrɔ den bɛ kalo 4 de la sa den min bolo bɔ ka ji mugan san ka jigin n'a ye a kuma tɛ kɛ bon kɔnɔ selen kalo 7 de ma i ma yɔrɔ i bɛ muso kɔnɔma ninnu ka ko dɔn u ka ko cayara quoi
i m'a faamu bon Maru nana cɛ nana dimi quoi tellement que a dimina sina ka ne kɔrɔmuso ta dɔrɔn ka sina ka don a sen na k'a don a sen na cogo di k'a minɛ yɔrɔ ka sina ka don a sen na a ye tulu i bɛ nin walawala an ye de koyi k'a minɛ k'a don a sen na cogo di a video bɛ yen nɔ a tape dɔrɔn n'i y'a tape ko tulu dɔrɔn i m'a faamu video min na a ne kɔrɔmuso ta dɔrɔn ka sina ka don a sen na ani den bɛɛ ani den bɛɛ den jamanjanba in o kuma a den fa ma jan kɔnɔ selen kalo 9 ma i m'a faamu ne kɔrɔmuso jiginna ni ne yɛrɛ den bon nin filɛ ne den ayi ka ni tigɛ magan den na ka ni tigɛ magan den na den yɛrɛ samara da den ne filɛ ne sen na tantɔ bon comme ne ye mɔgɔ ɲɛnama ye i m'a faamu n ye an ka yɔrɔ misiri alimami donc sabara in dira ne ma confiance de don quoi an y'o faamu o diyara n ye kosɛbɛ tiɲɛna den ɲɛnamaba b'i bolo nin ye kana siga mais ne ma min faamuya cɛjan de den do aw bɛ yɛrɛ den do ne den nɔ nka mɔgɔ kɔrɔmuso den t'i den yan ok n y'a faamuya Petit Madu ouais e ka verre in yɛrɛ ne yɛrɛ y'a jateminɛ est-ce que i ma ɲininka fɛn kelen kɔ cɛ yɛrɛ i ka verre ko kuma in bɛ ka ca yɛrɛ o kuma i b'a fɛ n ka verre in d'i ma da a verre in corrigé wa ne y'o de f'i ye sisan n ko verre in ka di ne yɛrɛ de caméra de bɛ verre in na fɛn o fɛn bɛ ka kɛ a bɛ ka filmer de quoi voilà o ka di ne ye Madu parce que ne yɛrɛ mago bɛ jɔ o la de o bon nin ye ne ka baarakɛlan de o ya ne mago tɛ caméra la ne mago tɛ téléphone na ni ne bɛ ne ka vidéo bɛɛ filmer ni ko ten tɔ d'accord i yɛrɛ i ɲinɛna i ka fɛn kelen kɔ dɛ parce que an y'a jateminɛ i ka vidéo la casque yɛrɛ casque ka di n yɛrɛ bon casque i b'a dɔn min na ne bɛ to ka casque dɔn i b'a dɔn Asimi kun ko ko ka casque dɔn waati la ou bien an ma bɔ a kalama an bɔra a kalama bon ne bɛ misi gɛn de kɛ quoi e bɛ misi gɛn de kɛ awɔ n ka misi dɔw bɛ yen nɔ ale bɛ to ka moto de nun ta misi yɛrɛ de bɛ moto nun ta misi dɔw bɛ moto nun ta kana kɛ nkalontigɛ la sisan ni n ye kuma fɔ kana segin a kan Maru ye moto qualité jumɛn Jakarta ya saneli le cɛ i fana sa moto qualité jumɛn bɛ Mali i jɔ dɛ parce que an bɛ misi dɔn misi bɛ se ka fɛn min ta kosɛbɛ o ye u bɛ sɛnɛ kɛ ni sari saridaba a b'o o de ta wa ou bien moto boli moto qualité jumɛn de don a bɛ moto yɛrɛ de ta n t'a dɔn u bɛ moto in wele cogo min moto minnu bɛ kɛ circulation vun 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 telimani ya telimani tɛ sa ne ye telimani dɔn routière tɛ n bɛ misi gɛn na cogo cogo n bɛ telimani dɔn routière tɛ o la a bɛ se ka k'olu le quoi i ka misi tɛ se ka boli sa cɛ a kɛra ne de ɲɛna sa a ma k'i ɲɛna Mali bɛɛ ka cɛ ne ka misi de bɛ amarasima boli e ka misi tɛ se k'o bolo misi bɛ bolo de donc misi bɛ fɛnɛ bolo a misiden bon misiden dɔ tun bɛ n bolo dɛ cɛ ka n'i yɛrɛ kɛ sanba ye ka sɔrɔ misi t'i ka yɛrɛ la misiden kelen ka cɛ o bɛ se ka wɛrɛ jɔ bon sisan misi in de filɛ ka moto nun ta bon a nana accident kɛ bon o y'a sɔrɔ casque kun t'ale kunkolo a kunkolo cira quoi donc a digira ne la trop ya ne ko ne yɛrɛ kun ka fatu ka fisa misi in ka fatu quoi non misi in ka di e ɲɛ ka tɛmɛ i yɛrɛ ba fila ka misi y'a ka vidéo n'a ye misi perdu c'est comme a y'a ka vie de perdu donc ne yɛrɛ y'a lajɛ sisan ka parce que sapeur pompier mɔgɔw nana u ye misi in ta u ko ko bon fulakɛ casque de kun t'i ka misi kunna sinon n'a kun ni casque kun b'a kunna a kun bɛ kisi quoi ne b'o dɔn fo bi ne bɛ yala ni casque de casque bɛ kɛ ne kunna quoi a dɔn ko y'o de d'accord n y'a faamu sisan nɔ an y'a jateminɛ fɛnɛ i ka 31 ko n'i ka seliko ninnu kuma caman i da bɛ don a kuma na k'a fɔ mun yɛrɛ de la i tɛ 31 ni seli ninnu mun na i t'a fêter bon ne b'a fêter dɛ mais ne ka fête n'a kɛcogoya de don parce que ne ka vidéo ninnu filɛ nin ye dɔw bɛ yen nɔ olu bɛ actualité dɔrɔn de kan donc ni actualité min bɛ yen dɔrɔn ne bɛ boli ka vidéo kelen ko kan donc n'o y'a sɔrɔ seli de bɛ yen a bɛ kɛ seli ye n'o y'a sɔrɔ 31 de bɛ yen a bɛ kɛ 31 ya yɛrɛ de la e y'i ban ka 31 labɛn ni wari di muso ma mun na parce que i b'a dɔn ne bɛ ka n bila fulaw place la fulaw dun filɛ fulaw ye kalabanci de e t'o kalama ne t'o kalama fula i b'a dɔn ko n'an taara lahara n'a fɔra maliyɛnw ye ko bon ni ala ko maliyɛnw ye hali don alijinɛ kɔnɔ i b'a ye siya wɛrɛ don fo fula de bɛ n'i jɔ alijinɛ la ala e ko k'an ka don yan de ya donc fula ale de b'a fɔ ko nin fɛn ye nin fɛn ye ma bɛ tila k'i ɲininka quoi wa a bɛ ɲɛ bɛ tiɲɛ na
mais a bɛ tila k'i ɲininka quoi. Donc ale ma da ko la yɛrɛ de. A ma da la tɛ dɛ, a bɛ se ka kɛ a dalen don a la wa a b'a dɔn fana mais kalabanciya bolo ma a b'a kɛ i n'a fɔ ale t'a kalama quoi. Donc e yɛrɛ sɔnna ma ko fulaw ye kalabanci. Non, mais fulaw ye kalabanci, i bɛ ka fula ka genre ta. Ouais, n b'a ta parce que n b'u dɔn de quoi. O kɔni o bɛɛ kɛlen kelen. Voilà, o de la n ma sɔn ka 31 n ko denni ma n ko 31 na a ko ne ma de k'ale bɛ bɔ ni ne ye quoi. Ya donc k'ale bɛ ne plaquer quoi. Ya ne ko an bɛ ɲɔgɔn plaquer. Awɔ. Ya ka bɔ ni e ka plaquer. Awɔ a ko a bɛ ne plaquer donc ne fana ye wari d'a ma. N ko n'an bɛ sigi ka ɲɔgɔn plaquer o ka di ne ye. Ya. Bon ma plaqueli in kɔrɔ dɔn quoi. 31 tɛmɛnen kɔfɛ de ne y'a dɔn ko ja plaqueli yɛrɛ a bɛ tunun ka taa yɔrɔ wɛrɛ quoi. 31 su ne ye sigi ka denni kɔnɔ ka dɛsɛ ne ma ye. Donc a ye plaqué. A ye n plaqué de. Ja plaqueli in kɔrɔ de a bɛ taa kan to. Ni kun y'o dɔn n kun tɛ n ka wari d'a ma o. Tɛnɛ i kun t'a di. Ya. Ok an y'o faamu. Donc Cheick comédie yɛrɛ kɔfɛ est-ce que i bɛ baara wɛrɛ kɛ a? Bara ou bien i ka baara dannen don comédie dɔrɔn de ma wa ou bien i bɛ baara wɛrɛw kɛ? Bon comédie kɔfɛ n bɛ walan na quoi. I bɛ walan na. Halisa i bɛ walan na. Halisa n bɛ walan na. I bɛ yɔrɔ jumɛn sisan nɔ? I bɛ niveau jumɛn na? Bon ne bɛ ka kelen de kɛ. Kelen. Awɔ. O mun ye? Ne bagi sɔrɔ min m'o kɔfɛ kɛ université. I bɛ k'o de kɛ sisan nɔ. Voilà n bɛ kelen na fɔlɔ. Donc comédie a tɛ ka changement don i ka école ko la kɔni a tɛ ka difficulté ba don i ka école ko la kɔni. Bon depuis comédie nana n tun ka non chômage ka ca sisan ala ko tiɲɛ. I ka chômage ka ca sisan mais est-ce que o ka di e yɛrɛ somɔgɔw ye wa? O ka di i somɔgɔw ye wa? O ka d'u ye kɛ parce que ne ye chômage kɛ ne tɛ wuli ka d'u ma. Donc te de ka di i somɔgɔw ye kosɛbɛ. Voilà i t'a sɔrɔ yɔrɔ te da ka sigi dɔrɔn i m'a faamu. Surakaw de don. Yɛrɛ ti jigin école taga la yɛrɛ. Surakaw de don. Ayi surakaw tɛ dɛ. Magasa o tɛ marakaw ye. Marakaw tɛ. Magasa. Bon n kɔni n y'a mɛn k'u kɔni bɛ kɛlɛ kɛ. K'u bɛ kɛlɛ kɛ. Awɔ k'u bɛ kɛlɛ kɛ. Mais n tɛ yɔrɔ min dɔn dɛ donc n kɔni y'an yɛrɛ kɛ kɛlɛkɛla ye quoi. N'i y'a mɛn Magasa dɔrɔn kɛlɛkɛlaw don. Kɛlɛkɛlaw don. Ni ko ten tɔ. Donc Madu de ka ye. Ou bien fɛn Petit Madu. Petit Madu Kayizɛn a bɛɛ kelen. Petit Madu Kayizɛn. Donc Madu e yɛrɛ ka comédie in kɔnɔna na est-ce que i delila ka wuli ka se comédien ba dɔ ma ka ye? I delila ka wuli ka se olu dɔ ma fɔlɔ? Fɔ Mali comédien ba ninnu ko tel que Koma Kante Yaro ninnu est-ce que i delila ka wuli ka se olu dɔ ma ka ye fɔlɔ baara in canal kɔnɔna na? I ka nin question a diyara an ye fo ka faga. Bon n y'o f'i ye depuis a daminɛ la fɛn o fɛn n'i bɛ a kɛ i ka gɛrɛ kɔrɔbalenw na k'a ɲɛɲini k'a dɔn hali filɛ place min na n'i y'a sigi sɛbɛn formation kan ou bien taara dɔrɔn carré kɔnɔ ka n'i sigi yan. Ayi a ka ne ta to yen nɔ. Voilà donc ne sera kɔrɔbalenw ma ne y'a daminɛ ne ye comédie daminɛ i n'a fɔ escalier de quoi. N bɔra famille la n nana carré kɔnɔ n terikɛ dɔ bɛ ale bɛ comédie kɛ ɲɛ u b'a fɔ a ma ko Solomani Sanogo dit Sufi. Donc gɛrɛla ale la n ko vraiment ne b'a fɛ ka comédie kɛ ale kɛra sababu ye ka dɔnni ne ye mɔgɔ caman kan tel que i n'a fɔ Gima National a n'a denkɛ Jafe a ka can quoi a ka can kɔrɔbalen caman donn'o kan ne yɛrɛ bɛ ATT junior ka formation kɛ san o san ɲinan san filanan de wali san wɛrɛ n b'a kɛ toujours parce que formation de ye fɛn ye quoi min i bɛ dɔnniya yɛrɛ sɔrɔ quoi donc teriw ma mais i bɛ ka yɛlɛbugu mun fɔ ne ma deli ka se yɛlɛbugu la fɔlɔ hali ne ma deli. Hali ni yɛlɛbugu tɛ sisan nɔ parce que comme i yɛrɛ bɔra k'a fɔ cogo min na parce que ɲininkali yɛrɛ kun bari n'a sɔrɔ i delila ka wuli ka s'o ma quoi parce que baara o baara n'i b'a la jagoya de don i ka wuli ka se kɔrɔbalenw ma pour que i ye min tiɲɛ i k'o sɔrɔ a baara kɔnɔna na quoi. I ma ye ɲininkali kun ba yɛrɛ de kun donc i wulila ka se olu de ma. Voilà n wulila ka se olu ma ani bon mɔgɔ dɔw fana sɔrɔla minnu ye n dɛmɛ comédie kɔnɔ ka visibilité di yan quoi. I komi i n'a fɔ jɔn? I n'a fɔ
Keli b'o la ani n terikɛ min y'a f'i ɲɛna Sufi b'o la ani Buramani i bɛ taa sɔrɔ olu ka film caman bɛ yen a bɛ ka baisse kɛ Mali kɔnɔ sisan donc ni kunkolo ye yɔrɔ la a bɛ visibilité dɔ d'i ma quoi donc olu fana kɛra sababu ɲuman ye ma dɔɔni comédie kɔnɔ quoi n b'o fɔ plateau in kan quoi. D'accord mais comédie i n'a fɔ est ce que a ye n t'a dɔn a ye nafa ba s'i ma comédie ye nafa ba s'i ma i ka adamadenya yɛrɛ kɔnɔna na. Bon n b'o de f'i ɲɛna an bɛ ne bɛ niveau min na sisan ne bɛ k'a kalan de hali ne ma don a kɔnɔ fɔlɔ ne bɛ k'a kalan de ya mais o kalan in kɔnɔna na a nafa tɛ ban quoi hali n'i ma nafolo sɔrɔ dɔnniya in fana ye dɔ de ye. mais e yɛrɛ dalen don a la k'a fɔ e ma don a la nafolo ko kama. non ne ma don a kama ne ma don comédie la nafolo kama. I b'i sɛbɛ la. ne yɛrɛ filɛ nin ye. Fila ye kalabanci ye o ye. Fila ye kalabanci ye o ye tiɲɛ mais ne ma don a la nafolo kama ne bɛna exemple de d'i ma. Ne bɛ comédie la sisan ne tɛ ka fɛn sɔrɔ fɔlɔ ne bɛ formation de la mobili bɛ ne tɔgɔ la. mobili bɛ e tɔgɔ la. mobili bɛ ne tɔgɔ la. mobiliden joli. mobili kelen de bɛ ne tɔgɔ la. ne tɛ luwanse la ne bɛ n somɔgɔw yɛrɛ de fɛ yen donc fɛn bɛɛ quoi foyi koya ma ne don comédie la ka fɔ ko fɛn dɔ de koya y'a to ne donna comédie la pour que n ka fɛn sɔrɔ o tɛ quoi ne ye baara in kanu de quoi ya ne ye baara in kanu ka don a la de ya o ye n ka preuve ye. mais Cheick est ce que e yɛrɛ ma don a la wariko kama ne ɲɛ bɛ e ɲɛ la cogo min na tantɔ il paraît que wari ka di n ye dɛ. wari man di o sinon e t'i ka téléphone datugu 200 da la i m'a faamu an donna fɛn na n'i donna kama wari kama ni wari ma sɔrɔ i b'a bila i bɛ bɔ n'i mɛnnen kɔni c'est que kanu de don. donc a kanu b'i la yɛrɛ de. a kanu bɛ ne na mais 200 in fɛnɛ ya n'i ko ten tɔ 200 an bɛ tila k'o ko gérer kɔfɛ mais nin baara in yɛrɛ kɔnɔna na Cheick e ma difficulté foyi sɔrɔ a kɔnɔna na kɔni. bon difficulté baden i m'a faamu halisa mɔgɔw bɛ dɛmɛ la. halisa mɔgɔw bɛ dɛmɛ na. an mago bɛ dɛmɛ yɛrɛ dɛmɛ qualité bɛɛ quoi i m'a faamu. mais difficulté halisa i m'i da don o la ka ɲɛ kosɛbɛ an mago bɛ dɛmɛ na mais e bɛ se k'a fɔ depuis e donna comédie in kɔnɔ ka na se bi ma e ma problème fosi sɔrɔ a kɔnɔna na i n'a fɔ mɔgɔ ma deli k'e critiquer han. n'aw ka m'o problème fɔ bi a ti ban. awɔ mais an bɛ fɛ ka dɔɔni an bɛ fɛ. malien hali ni t'e permis sigi sisan k'i b'a min malien b'i critiquer i m'a faamu donc critiquer baden kɛra i n'a fɔ o mɔgɔ contraire fɛnɛ bɛ yen quoi dɔw fɛnɛ o b'i encourager mɔgɔ min b'i critiquer i kan'o lamɛn quoi i ma critiquer baden kɛra parce que comédie filɛ caman t'a lajɛ baara ye quoi i ma dɔw yɛrɛ b'a fɔ i bɛ nin na o mais ma baara wɛrɛ sɔrɔ o ye donna la parce que an ɲɛ bɛ min na o ɲɛ t'o la quoi i ma critiquer kɔfɛ difficulté baden yɛrɛ mais n'an ko k'an bɛna kuma fɔli la minɛ sisan an b'a f'i ye an bɛ sɔn ka fitiri seli yan nɔ. mais e ye nafa min sɔrɔ a la est ce que i y'o bonyɛrɛ sɔrɔ a la. nafa bon a nafa donni ma daminɛ fɔlɔ. a donni ma daminɛ fɔlɔ. nafa donni ma daminɛ. ni ko ten tɔ Madu. i Madu. vertigi. i tɛ se o la i b'a fɔ ko kalabanci. ne laban bɛ n ka verre in feere ma. fila kalabanci. cɛ e ka verre wari man ca koyi. o de ye 40 de. arrêtez la 40 de don. non n bɛ vidéo k'i ka muso kan. arrêtez la vidéo de don. filakɛ an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan nɔ e yɛrɛ i ka position bɛ cogo di de i bɛ furula de wa ou bien i tɛ furula de parce que a bɛ se ka kɛ sisan nɔ dɔ bɛ yen sisan i ko bɛ jɔn ye ce genre de truc i bɛ furula wa ou bien i tɛ furula fɔlɔ de. bon ne bɛ furu la. i bɛ furu la. ne est-ce que c'est pas 2006. 2006. ne muso furu. e yɛrɛ bɛ âge joli la sisan nɔ. cɛ 2006 bɔra la n ka cɛ ouais. 2006 ne ye mariage kɛ. ayi komi filaw do dɛ mɔgɔ t'olu ka kow cogo dɔn olu ka kow tɛ dɔn ka ban dɛ. actuellement den 12 de bɛ muso in bolo. den 12. mais elle est toujours vierge. ah. awɔ. c'est la femme magique. n b'a fɛ ka fɔ mineur do halisa quoi.
parce que a bɛ baara kɛ mine na wa. A bɛ baara kɛ mine na. Mɔgɔ min bɛ baara kɛ mine na o de wele mineur. Donc o ye mineur ye. O ma den tan ni fila ye a singa ne wa o jumɛn ni. Cɛ i yɛrɛ ye. N'a fɔra den tan ni fila ka ban a ma ban. Bon a y'a télécharger o. A y'a télécharger sisan muso tɛ bange tuguni. Den bɛ télécharger e b'a téléphone bɛ muso bɛ wula. Téléphone b'u bolo kɛ. I bɛ don dɔrɔn ka den télécharger. A banna. Sage-femme tɛ ka jigini formation kɛ tuguni koyi. Sage-femme bɛ TikTok de kan sisan. Muso bɛ se ka jigin cogo min ka ɲɛ. Acha a fi den fitiri téléchargement kɛ ka ɲɛ cogo min. Non i den fitirini. A banna dɛ. Donc Cheick ne bɛ fɛ de sisan nɔ halisa an ma satisfait yɛlɛla de. An ma satisfait halisa ne bɛ fɛ halisa i k'an layɛlɛ dɔɔni de. O kuma ne ye kuma min fɛ ɲɛna depuis baara daminɛ na e m'o mɛn. E jumɛn de fɔ baara daminɛ na. Mun ne bɛ taa ni ɲi ye bi so. Donc n y'a décidé de donc fo n ka ɲi tɔmɔ n ka plateau kan ka taga n'a ye so. Aisa. Cheick ko k'i ka taa page kan i ka taa vidéo la. Awɔ. I bɛ yɛlɛ en même temps Cheick bɛ vie sɔrɔ. Awɔ o ye tiɲɛ ye. A bɛ abonné sɔrɔ. Cheick bɛ vie sɔrɔ a bɛ abonné sɔrɔ. E b'a dɔn han ni e ɲi ninnu nana bi yan nɔ sisan. Ayi ne ta tɛ se ka bin dɛ n ko ne de bɛ k'a tɔmɔ. Musoman e ka jumɛn tɔmɔ donc an ka ɲi bin quoi e b'o tɔmɔ. Cheick. Ne kɔni ɲi tɛ. Ne kɔni ɲi tɛ. A diya ɲi bin sisan. Ne yɛrɛ san. mago bɛ nɛgɛ ɲi de la bi nɛgɛ ɲi. Kuma banna. Nɛgɛ ɲi ne mago b'o de la bi donc sisan nɔ Cheick kuma. Ni mago bɛ nɛgɛ ɲi na kɔni fo ni sera gilaja fɛ yen. Awɔ mais Cheick an layɛlɛ dɔɔni ba ye. K'a layɛlɛ. Awɔ an layɛlɛ dɔɔni halisa. K'a layɛlɛ halisa. Awɔ. An ka cɛ tɔgɔ fɔ dɛ. E ka cɛ ye jɔn ye? Gilaja kɛ. Gilaja. Gilaja wa. Kayika tɛ. E b'o kaye na. Kayiba Jabate. E ma mɛn ko Madu de kaya. O bien petit Madu. I b'a fɛ ka dɔn comme Kayirila de ko n bɛ bɔ Kaya. Mɔgɔ wala sansan. On dirait que Gilaja ko ka di ye kosɛbɛ dɛ. Non i b'a kɔni n bɛ se k'a fɔ n'i ye Kayika ta 100% 80% kɔni i b'a ka di u bɛɛ parce que ale bɛ a bɔra yɔrɔ min a b'o yira quoi. A b'a yira k'a fɔ ale bɔra Kayi et puis a ka fierté ye Kayi a ka kɛ Kayika den o y'a ka fierté ye quoi. Donc n'i y'o kɛ dɔrɔn jagoya i bɛ bɔ yɔrɔ min a tigilamɔgɔ o bɛ k'i fɛ jagoya quoi. Parce que olu tɛ yen nɔ olu tɛ yan nɔ olu bɛ yen nɔ de mais e bɛ k'a yira olu la ko yan ani yan bɛɛ kelen donc olu tɛ se ka ɲinɛ i kɔ quoi. Komi y'a dɔn k'a fɔ ko Iba ka den ne yɛrɛ bɛ fɛ ka Iba ka dɔnkili dɔ de da san nɔ. Iba ka dɔnkili. Bon Iba ka dɔnkili filɛ nin ye. Pour que i ka Iba ka dɔnkili la. Il faut que i ka taa gilajaw de fɛ yen. Machine dɔ de bɛ yen nɔ gilajaw fɛ yen. U b'o don i yan yɔrɔ la. Yɔrɔ jumɛn na? I kɛrɛ la. I kɛrɛ na. N'o kɛra dɔrɔn i bɛ kuma ne de bɛ se yɔrɔ fɔlɔ ne de ka kalan ne ko m'a kɛ sisan dɔrɔn n bɛ bloqué quoi. Ayi i tɛ bloqué. E ma n'i b'a nana sigi plateau la. Ko i tɛ se k'a ka dɔnkili fitinin hali n'a kɛra fitinin i bɛ se k'o dɔn. Bon yɔrɔ. Non n'a mɔtɛ. N'i ko ko n ka dɔnkili la n b'a da o problème foyi t'a la. Awɔ. Ne bɛ se ka Iba ka dɔnkili min da n b'o da kɛ. Awɔ aw de. Fɔlɔ dɔnkili ninnu. Voilà. Sidiki Iba wan an ni ɲɔgɔn tɛ yan an ka arabu ɲɔgɔn tɛ se ka bɔ yan ya ne bɛ se k'o da o. Bon ne danna parce que an tɛ rappeur ye quoi an tɛ rappeur. Pourtant i bɛ se dɔnkili da la dɛ. I voix ka di kojugu. Merci. Cheick i ma ne ka kuma jaabi fɔlɔ dɛ n ko de n ko n ka taa ni ɲi ye bi so donc sisan nɔ kuma an b'a la k'i lamɛn. Bon n bɛna création fila f'i ɲɛna. Renouveau i m'a fɔ ma ani o ka réseau in tɔgɔ yɛrɛ bɔlen filɛ n kɔnɔ. E bɛ renouveau sɔrɔ cogo dɔn? Ayi n t'o sɔrɔ cogo dɔn fɔ ni n ladɔnniya dɔɔni. Bon ne kɔrɔkɛ ou bien n balimakɛ Sage a taara Sénégal quoi i m'a fɔ ma bon a ye wari ɲini ka caman wari sɔrɔ i ma bon a nana renouveau bɔra an ka cɛ ko Mura FM wa ou jumɛn ni renouveau sɔrɔ o de la bon u nanu ka réseau sigi yan quoi bon fɛn sigira depuis a créé tɔ la Mura y'o minɛ quoi tɔgɔ ma se ka sɔrɔ a la yɛrɛ u sina ka tɔgɔ da ko Mura FM bon don dɔ la u to émission de la
u kun ye diɲɛ wele yɛrɛ a don u ye jateli wele ani Jagisha minnu film bɔ tantɔ e ma o émission kɛra Bangɔni de la Jaki yɛrɛ nana Mali la ka taa fɔ Bangɔni na n ko Jaki ye kusi feerela de kana siga suguba la bon olu to émission de la i m'a faamu wa donc ne kɔrɔkɛ tellement que mura parce que n'ale dɔɔnin kɛ a ka taa n'o fiyɛ wa Jaki kuma dɔ de fɔ a yɛlɛla bon a yɛlɛtɔla dɔrɔn ka ca numbo sɔnna ka bɔ ka bin i m'a faamu wa bon tigi de ma sɔrɔ la quoi e de numbo don donc o de kɛra ere nouveau ye a tɛ tɛmɛ nin kan donc i yɛrɛ i bɛ furu la ou bien i tɛ furu la fɔlɔ i yɛrɛ ka situation a bɛ cogo di ne bɛ zaban ci halisa o kɔrɔ a maɲi awɔ an bɛna ɲɛ chèque ma ou bien o tɛ dɛ n'a ɲɛna ma o tɛ diya bon n'a sera ka arasamani jan arasamani problème fosi t'a la an bɛna arasamani ɲini k'a d'i ma i tatɔla bi ne yɛrɛ de b'a d'i ma i n'a bɛ taga ɲɔgɔn fɛ so i ye promesse caman kɛ dɛ i jigitɔ n b'a sigi ka moto sanfɛ ou bien mobili de don n nana sotarama de la sotarama n m'a passé sara a bɛ taa ɲɔgɔn fɛ bi so fo waati ok Madu ouais i yɛrɛ i famana k'an layɛlɛ dɔɔnin dɛ bon yɛlɛ ka di yan o de ka di n ye dɛ o yɛlɛ kɛ t'a bannen yan ayi an bɛ fɛ k'a mɛn i yɛrɛ de da bon n t'a dɔn ni i bɔra 3e pont jɔ kuma kalama a kɛra ATT tile la ATT de Ivoirien kelen wele ka Chinois kelen wele ka Malien kelen wele ko 3e pont yɔrɔ filɛ nin n b'a fɛ a ka pont jɔ yan donc u taara u donna kurun kɔnɔ ka yɔrɔ lajɛ poto kelen kan ka kɛ yan poto kelen kan ka kɛ yan poto kelen kan ka kɛ yan donc bɛɛ b'a dɔn jinɛw bɛ 3e pont na e yɛrɛ ɲɛ delila ka d'a kan ne y'o de f'i ye ne ye jinɛw layɛlɛ donc jinɛw ka information bɛɛ bɛ ne bolo donc jinɛ kelen y'i pan ka bɔ dɔrɔn ko he a bɛ mun na u jatigɛra Chinois yɛrɛ jatigɛra donc a ko problème t'a la jinɛ ko problème t'a la ko n'a sera ka fɛn dɔ fili ji la ale ma ni mɔgɔ kelen o kelen aw la n'a sera ka fɛn dɔ fili ji la ale m'o ye ale b'o tigi to o ka taa quoi Chinois yɛrɛ tun bɛ kurun kun na ale sina ka fɛn dɔ bɔ n t'a dɔn mouchoir dɔ y'o jumɛn k'o fili ji la o ɲiginna o jigira ji jukɔrɔ jinɛkɛ sina ka ji kɛ tan dɔrɔn ka mouchoir ta ka bɔ a la ko a filɛ nin ye Chinois tununa donc turu tun bɛ Ivoirien la Ivoirien fana n t'a dɔn tamaro de tun b'a poche la o fɛn dɔ a y'o fili fo ji jukɔrɔ jinɛkɛ jigira fo ji jukɔrɔ dɔrɔn ka tamaro ta ka n'a yɛrɛ fɛn na Ivoirien la k'a filɛ nin ye Ivoirien fana tununa Malien sigilen fa bɛ yɛrɛ jatigɛlen Malien sina k'i sigilen bɔ ka bolo kuru tan dɔrɔn ka fɛn dɔ fili ji la a kɛra 8 heures fo ka taa fɔ 18 heures jinɛkɛ bɛ ka ji jukɔrɔ la fɛn foyi tɛ a ma fɛn min ɲininka a ma fɛn min lajɛ a ma se ka fɛn ye a wɔsilen ba a bɔra 18 heures dɔrɔn ka na i jɔ kurun kɛrɛfɛ ko Malien ko i ye fɛn min fili ji la a fɔ ɲɛna n b'i to i ka taa quoi Malien sina ka fɔ ten k'ale ye farigan de fili ji la o bɛ ye cogo di ye cogo t'o la ye cogo t'o la mais jinɛkɛ sumayara don jinɛkɛ dabali banna a ye Malien to a ka taa quoi a banna o kɔrɔ ye fura tɛ an ka kow la non fura Malien kunkolo man ɲi cɛ an kunkolo man ɲi mais an kunkolo de bɛ baara kɛ o de la n k'a man ɲi quoi sinon ne y'an kunkolo ma a tɛ faamu a tɛ faamu dɛ donc komi émission a bɛ ka s'a kuncɛma yɔrɔ ma n bɛ fɛ a ka kumakan laban fɔ an yɛrɛ bon an b'a daminɛ chèque la kumakan laban bon n ka foli bɛ bɛɛ yan nɔ mɔgɔ bɛ yan a bɛɛ bɛ arijinɛ kɔnɔ Ala k'o kɛ hali n'a tɛ arijinɛ kɔnɔ Ala k'a don arijinɛ kɔnɔ hali n'a ma don a ka gardien Ala ka den balo ka naga ja ka kɛ silamɛ Ala ka hinɛ banbagatɔ la ka yafa k'a ye ka furu ni si bɛn Ala ka dɔn minɛ amina ya rabi laban ne tun b'i bolo Madu i yɛrɛ ka kumakan laban kun ye jumɛn ye ne ka kumakan laban o ye folikan de d'abord min kɛra sababu ye ka ne lase yan o ye ne yɛrɛ baarakɛɲɔgɔn de Magane n'a ye vidéo caman kɛ donc n b'a fo
awone magale taraka intaroni cheno taroni cheno agolon tikete ban donc mi yere fo mek bela jelen fo o jala ya ko sebe meni mo mi yere mako be petit madu ela o be ne ga juru sira mi kongo ami fere ko iko la se jama mani mo ni mako be petit madu la iga événement ou bien alna kera film tourner de domaine kono nay ibe se ga soro ne ga juru sira mi na ibo fo jama e bon en soro liga no woni fambe déjà ne ga page ga ne ga numéro be kayjon officiel mais ni ko ngani numéro fo pour l'ondala comme kubal ga do be no olu wele kati iba ro ya mo ko ngolo tiga ka ko be jeno wele ko na ngata jouer en fait obi ko ngolo tiga kanan fone acha da la akila akaya ne ay ne ko ngolo tiga mais ataro ko ne ni jino be barage ko ne ma fo ngoy jino la ila donc e ko ngolo sina ka donc ne ko ngolo signa no o de kisu donc menga numéro fo c'est 72 10 09 56 ok ni mo ko mi mako be shakila ibe ne ga juru sira men kongo 62 17 94 77 c'est qu'on dirait qu'il y a comme ça quand il y a numéro pour comme état ya singaria ay numéro fo di bale kuna foni jabarani la me boko aw kulo grese kala mi bi anga tolo kono nana odi kunyenye aw kana nyine ka like ka abonner ka partager